Renouveau kanumbaw ambe haketo ni ke awye klehera alaka di ambela jelema munumbe ka anaje anga page Facebook kan sanga inkono maliko kan ani malikono ka folike aw bela jele radio la membaga ka awfo malikono ani maliko kan jamana alaka basgi jamana marabaw ka akilinyman duma sanga inkono ka alaw tala ka fo ka barkada sungalo ekleta ani kosro akunche konyuma alaka noya salame bela jele alaka musakaw noga anye kita kaw ni sogoma kita komini bisabani saba ani sogoma munu sogolemba na sanga inkono karta ka ufo munu melamen na fladugu adugu bi woroni flaka au bela jelen fo Nema FM kasaro technicien na animateur bela jele ambe aufo apeka fu chena muso demsene makoroba président Mamadou Zoumana Sidibé ana jenyon l'ex-gouverneur de la région de Kayi monsieur le gouverneur Ini Sogoma kabo fladugu kado kati kaumbo aufo anga chekoroba tulbe na sanga inkono adjudant chef à la retraite Mayan Samake anaka dimaya bela jele o kati kelewna donna commandant Fode Kone amba fo kenen kono brigade commerciale la amen dumbobe kase kan sujeta dala surasu ka aufo kati ambe gendarme fo anga golo masiri tabaw kati awni sogoma direction centrale du service des armées capitaine Abdurrahman So abe lamenina ne teru rebe kati ambe aw belajelen foka awole mando kan sumanguru kante kulikoro ko kaimbe kibara anya soro sedu kante fe ni ala sona amana gere soro sula kai atogobe katunu doni sababu jumambe kananayi ko chefurin do kan to dara afela malin kono sumanguru kante la ka oni soma ka bela jelen fokati ponje ne babe la menina fanta maiga kuluba ponje ne bani soma ko alaka kanunto kadigi mena état-major là. Monsieur le ministre de la Défense et des anciens combattants, l'ex-ministre Ibrahima Derou Damelene Tokma Ini Sokoma Kouribachite Demayala aide de camp capitaine Rama Keita avec Lamenina à la garde nationale Kaoubela Djelenfo l'ex-ministre de la Sécurité intérieure de la Protection civile général des divisions Salifou Traoré monsieur le ministre ambe awfo kenen ko ka wole mando attaché Mamadou Doumbia doko ko Doumbia avec l'Amérique ka boy ka c'est direction générale de la protection civile colonel major Serou Doumbia amba fene fo kenen kono bela jelembe ka l'Amérique ka c'est cour suprême na wole ma conseil national de la transition CNT monsieur le président l'honorable Alou Badra Nana Kassé, l'honorable Nisroma et Kademaya la Zernina. Inisroma Siente Kono, Inisroma Cour suprême na. Ko Alaka Kanunto. Nega Tchaba Mbeka Lamenike, Maître Malik Koulibaly, l'ex-ministre de la Justice, garde des Sceaux, monsieur le ministre Kifo, chargé de mission Draman Mohamed Draman Traoré, Afanabeka Lamenike. Ko alaka kanuto alaka barata fanka di oma chele anga chekroba be Amadou Tungara amba fene fo kenen kono ka wole mando ka chele ka bela jelen fo Amadou Tungara sababula kabala chekroba be lamenina adjudant chef à la retraite Yaya Doumbia anaka dimaya bela jele
kawni sogoma kabala ni an donka émission faso kunkan kene kono mbali maw ni an sira kene kono maliko de be ancien parti côté moko côté sogomada na anya wule bla maw sira kene kono amena kuma mali de kan ni ya famiyati maliko de dun Madame Koulibaly Bintou Napo ale tege be negela ne togo Sori Ibrahima Diallo ci bilala ma welele ma asira kene kono fiene bina bo an senkoro ni ala sona ametla ka kuma di ama anaku e miya munde be abulo munde be anfe ka borosigi anga nyugon blasra boya ani karamba kono anga nyugon blasra ika fama bala malikok oh femi commandant Baba Cissé ministère de la sécurité intérieure de la protection civile ka fene be ka lameni ke sanga kono kata se ika fama bala colonel Modibo Konema barata fanga alaka di ambela jelema jamanai abejo yani anga kuma di ma wolelema ambe blasra demando be ambake sabula nanye jamana tagabolo kolosi mimbe jamana kono jamana marabaga o ke an felaw don an faso deun mimbe ka ke an hakilna be ala chugudi an frega blasra kay jumay soni mina sigi sogmadaina monsieur le président de la transition colonel Bandaou faso deun makobala Mbesrik Aka. Monsieur le président de la transition, colonel Bandaou. Faso dew makobala ika sigi iko doni kamundike. Amena se san kelen kono. Transition a kalfalembi inika gouvernement na. O région kelen te Mali kono. Isigilen tle kana blabila. Ni yei sembo ikonokoro kata région na dew faso demunu be kata ulame degu jume be awka laini e jume aw ba fe maliko yi anga ta chugu jume na kata ku ka degu na me kulame u ka degu kan monsieur le président aux régions kelente maliko no isen chura romi ibe ta domi ango ko chami na lenflani ni chekro bayin jamana kanumbala ni chekro bayin fuso kanumbala ni chekorobai aka hora na ka dambe ata bla masiye ata négocier masiye ka damine kay bi fo Kidal ambe région mugandi kono mais bi tian to Muhammadu faso deun ko segen kerati lakana ko kuma te ka fo ble dunga fa geleya ba kono o kala kata se keneya refenema jamana te tani ntabulu nte koni région mauko comme région kelente Mali kono isigilen tle kana blabila ise sira yomi ko jamana te jotande ngoti e juruyi ni Allah Taala sona nan sira ambe ci la se président ma kana songata ko transition bana région kelente Mali kono ise sira yomi kata faso deuna me blasralikan flana ka bokuma kono ibe sigi domi cour suprême na ankumbe iye tiga korota kikali jamana indiye i tiga korota kikali anga constitution mi ni abe kuma Mali sariyan bele jelen kan iko kitna se ka yuruguru bali monsieur le président mais ko famiye mamunu be ko nuye faso tata ka foki sira kri bunakunka a ketna maloya itna same ka otigla moko kolubla kri bunakun okan. Monsieur le président, ne soriko ko bimiebi ko ika kuma kay nyina fitro anna dongo do faso dambe be ka buja dongo do musaka ube ka ta mamuno be ko ye faso na folo tiragi mamuno be ko u kelembe ka faso na folo ta ka ku tay vérificateur général ya la ka rapport bo office central de lutte contre l'enrichissement illicite aya ka rapport di o ma kelente monsieur le président Bandaou ka foko mi wulela ka blakiri bunda kunka
ko an jamana kono denw ko tiɲɛ tɔgɔ Mahamadu laɲini danaya min dar'i kan k'a kɛra to ka jɛ dɛ ala sigi so mɛntɛrɛ jɛkulu an b'aw fo ka hakɛto ɲini kɛ aw ye mun filɛ k'an filɛ direct la k'a fɔ an ko ɲinana micro kuma branché an fɛ an bɛ aw hakɛto ɲini kɛ aw fɛ o la maa welelen sera kɛnɛ kɔnɔ sabula an ko Mali ne an ko Mali an bɛ jɔrɔ n'a ye an bɛ wuli ni Mali ye an bɛ da ni Mali ye sanga in kɔnɔ professeur Signé Sangaré psychologue consultant psychologue conseiller d'hygiène de vie et consultant indépendant a bɛ an bolokɔrɔ sɔgɔmada in na an y'a wele ka na maa o maa bɛ yen i ka fanga bala i ka laɲini kɔnɔ i bɛ ka talen tile an ko Mali kura in a bɛ se ka sɔrɔ wa an ka baro sen filɛ sɔgɔmada in na an ko Mali kura in bɛ se ka sɔrɔ wa an ye wele bila maa ma an ni min bɛna jɛ ka baro kɛ Signé Sangaré psychologue conseiller d'hygiène de vie et consultant indépendant a bɛ an bolokɔrɔ an n'a bɛna baro kɛ sɔgɔmada in na n balimakɛ i ni sɔgɔma an ye wele bila i ma a diyara an ye sabula sanka ni wagati bɛɛ lajɛlen ni welela i bɛ se kɛnɛ in kɔnɔ nali kɔni jara an bɛɛ lajɛlen ni ye i siɲɛ filanan ye kɛnɛ in kan an bɛ jɔrɔ sanka ni wagati bɛɛ lajɛlen na an ko Mali kura in an ka laɲini de bɛ a la mun de la Mali bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ fo ka se an filɛ wagati min na komi sisan. D'accord, sori an b'i fo. Foli diyara n ye. I ka jɛmukan in kanubaga bɛɛ lajɛlen. Bɛɛ lajɛlen tulo bɛ foli kan na. Ni ka foli di jamana dɔnnikɛlaw ma min y'a faamalamɔgɔw ye Moriw Somaw ani bamanan baarakɛlaw. K'a yira k'a fɔ an bɛna baro min kɛ sɔgɔmada in na a tɛ tali kɛ Mori dɔnni kan a tɛ tali kɛ Soma dɔnni kan a tɛ tali kɛ bamanan na parce que an bɛ tila kalan na wagati min fo sisan an y'a ye k'a fɔ mɔgɔw lafiyalen tɛ donc jamanaw b'o cogo la il faut que mɔgɔ dɔw kɛ sɔrɔ ka recherche kɛ ka ɲininiw kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka dɔnni dɔw sɔrɔ dɔnni mun bɛ se ka mɔgɔw lafiya donc kabini 2014 an b'o boliboliw de la an b'o ko ɲɛɲini na donc y'a fɔ cogo min na jamana in sigilen don jamana in tɔɔrɔlen don ka daminɛ président fɔlɔ ka san 8 tɛmɛna ka se bi ma mais n'i y'o fɔ i mana mɔgɔ ta mɔgɔ sɔrɔ don ka kɔrɔ n'i tɔgɔ ye mɔgɔ sɔrɔ don ka kɔrɔ n'i yɛrɛ kosɛbɛ donc yɔrɔ o la sisan n'i ye mɔgɔninfin ta jamana a fɛn bɛɛ i bɛ fɛn fɛn min dɔn n'i y'a bɛɛ ta i bɛ ɲininkali kɛ sori n'i ko ne ye jɔn ye e b'a fɔ ko Signé Sangaré ne tɛ sen ye o de y'a to n b'a fɔ mon bras mon pied ma tête mon vêtement, ma chaussure, ma voiture, ma maison. Mais qui suis-je ne yɛrɛ jɔn ye maaw t'o dɔn dɛ sur o de dɔnnen tɛ. Ni aw ma walawalali kɛ o kan n'i ko ne ye jɔn ye ne b'a fɔ ko ne ye sori ye dɛ. E tɛ sori ye dɛ. D'accord a walawala. Sori y'i tɔgɔ de ye. I y'a faamu mɔgɔw lajɛ dɔrɔn simplement i b'a fɔ ne bolo ne sen ne kunkolo ne ɲɛ ne da ne nɛn mais e yɛrɛ ye jɔn ye sori ɲininkali n'i y'a posé mɔgɔ tɛ min bɛ se ka jaabi mɔgɔ tɛ se ka jaabi. Parce que fɛn na ɲininiw ma ɲɛ cogo mɔgɔ d'a to mɔgɔ caman bɛ fili kɔnɔ mɔgɔ caman bɛ kuma a bɛ fili kɔnɔ dɛ donc sori maa ti dɔwɛrɛ ye i sɔrɔla don min na i y'o de ye mɔgɔ kɔrɔ tɛ k'i ntɛnɛn don ye walima k'i juma don walima i alamisa don tɛ dati mun bɛ yen nɔ n'o b'i k'i sɔrɔ don kan i y'o dati de exactement parce que mɔgɔw t'o de dɔn o tun kɔnɔna na an bɛna Maliko in na jamana ka gɛlɛya ye min ye c'est très simple jamana n'o ye Mali a bangera ka bɛn le 22 septembre 1960 ma ne y'a ka yɛrɛma o y'a sɔrɔ la officiellement diɲɛ fantan naani na jamana de dɔnna la k'a y'a ka yɛrɛ kanabila sɔrɔ a kɛra yɛrɛ ta ye ka bɔ o dati in de ma. Sinon yanni o dati cɛ Mali tun bɛ yen. A tun bɛ yen. Ok. Mais officiellement k'a fɔ ko nin ye Mali indépendant autonome ye o dati in kɛra le 22 septembre 1960. Kosɛbɛ. Donc diɲɛ bɛɛ y'a ko ladɔn n'o ye o de y'a to san o san n'o wagati in sera an bɛ jamana ka yɛrɛma yɔrɔ y'a fêter. N'i y'ale dati in ta i bɛ den ninnu fila fara ɲɔgɔn o bɛ 4 d'i ma septembre tɛ 9 ye donc 1960 i bɛ tila k'olu fara ɲɔgɔn kan a total ka ca 10 ye i b'a fara ɲɔgɔn kan a bɛna D d'i ma n'o bɛ sigi chiffre D kan donc Mali yɛrɛ ye D de il faut que mɔgɔw k'o faamuya. Mali ye D ye chiffre D
a ka date d'anniversaire. I bɛ se ka nin walawala an ye an ka se ka faamuya parce que 22 septembre 22 o 2 fila o 4 ye. On est 2 plus 2 o 4 ye. Septembre est 9 mois de. Donc il faut 9 ta. Donc 1960 il bɛ tila ka 1 plus 9 plus 6. Donc o bɛ 16 de d'i ma. Donc n'i y'o 16 plus 4 o bɛ combien d'i ma? 16 plus 4 20. 20 i bɛ 0 b'a kɔfɛ a bɛ 2 de d'i ma. Donc o den in Mali yɛrɛ de soubassement o ye. Suri o la jamana in mun bɛ ka mara fo k'a dɔn k'a faamuya ni mɔgɔ mɔgɔ sigira de kan o cogo la ale ka ɲɛnɛma bɛɛ a ka sɔrɔ a ka jiri o bɛ coopération de bolo o bɛ association de bolo donc kɔrɔ mun ye jamana in yɛrɛ ka se ka kɛ jamana ye jamana wɛrɛw de bɛ se ka an dɛmɛ ka jɔ i y'a faamu nafasɔrɔ sira ninnu an yɛrɛ tɛ se a bɛ bɔ mɔgɔ wɛrɛw de bolo mun bɛ na n'a ye. Donc den in b'a jira k'a fɔ Mali ye kelen ye mais Mali kelen tɛ se k'a yɛrɛ bɔ nɔgɔ la a tɛ se k'a yɛrɛ dɛmɛ fo mɔgɔ ka fara kan. Fo jamana wɛrɛw coopération ninnu ni association ninnu de bɛ se ka jamana in jɔ. Président Modibo Keyita de tun y'o faamuya o de y'a to a ye coopération ɲini jamana caman ye sɔrɔdasiya sira kan fɛn wɛrɛw sira kan mun sera k'ale sinsin ka fanga don a la donc mun bɛ mara n'u m'o faamuya foyi ma dilan fɔlɔ o y'a kun fɔlɔ ye. Donc kun filanan n'i ye chiffre in ta k'a lajɛ an bɛ D y'a kɔnɔ ka 9 y'a kɔnɔ ka 1 y'a kɔnɔ ka 6 y'a kɔnɔ yɔrɔ chiffre ye kɔnɔntɔn an delila k'o kuma fɔ ka fɔ chiffre b'a daminɛ 1 na ka na 9 la zéro t'a la parce que zéro y'a damana masara wɛrɛ o la an b'a ye chiffre jeli b'an bolo na sisan chiffre 4 de b'an bolo bon an bɛna ye k'a fɔ mɔgɔ o mɔgɔ bangera le 22 septembre 1960 n'a tɔ min bɛ balo la mɔgɔw ka kɛ sabali u k'a lamɛn u k'a faamuya a maa maa bɛ yen k'a ɲɛna mɔgɔ ma k'a ladon k'a dɛmɛ k'a kɛ fɛn n'a tigi réussira dɔrɔn i b'a ye k'a fɔ u bɛ ko dɔ a ma o fana bɛ jamana in kan Mali in kunun a ye jamana dɛmɛ ka jamana ta o jamanaw de bilalen don a la olu de b'a jamana in buruja ne ka kuma tɛ kalan dɔrɔn de don donc mɔgɔ fana bangera a ma ko ala ye garijɛgɛ jama la k'i y'u balo f'i ye k'u ladon k'u dɛmɛ k'u bɛrɛbɛrɛ a fɛn fɛn sera yɔrɔ kɔrɔ a y'a ko dɔn ma hali ni problème sɔrɔ n'i y'a f'u ɲɛna u tɛ se k'a ɲɛnabɔ walima u b'a lajuguya donc kɔrɔ ye mun ye Mali ka date d'anniversaire la Mali kun farapelen don ni flèche fila ye u b'a fɔ ma la flèche des deux orientations n'o ye Harita Oronta ani Kunasiri ye ani flèche des solitudes n'o ye Kelennato ye donc i y'a ye sori o de image bɛ yan nɔ tan ale fɛn de filɛ nin ye donc flèche des solitudes flèche de deux orientations voilà donc o flèche fila ye Mali frappé indépendance la mais Modibo ka effet i y'a gérer cogo di parce que n'an ma nin fɔ bi studio kɔnɔ mun bɛ mara la o k'a faamuya kuma dɔ la jamana in tɔ bɛ dafiri ka taa da a tɛna bɔ nɔgɔ la président Modibo ka sɛgɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye n'i ye Modibo ta ale bɛ chiffre 4 de d'i ma Modibo bɛ sigi 4 de kan o 4 min b'a jɛn o kun bɛ na sanfɛla la o bɛ na ni réalisation de n'i ye chiffre 4 ye numérologie la fan a bɛ na ni réalisation ye Modibo sigilen bɛ 4 kan mun faamuya de procès c'est à dire que M ye 4 ye O ye 6 ye D ye 4 ye I ye 9 ye B o ye D ye O ye 6 ye n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka tila k'a réduire a bɛ bɛn 4 de ma o 4 in de ye réalisation o de y'a to Modibo tɔgɔ fɛn fɛn n'i b'a dɔn généralement u ka ko ka suma u bɛ ko sɛgɛsɛgɛ k'a fɛ c'est pourquoi c'est des personnes stratégiques Modibo tɔgɔ ils sont tactiques stratégiques et techniques y'a faamu u ka suma mais u bɛ nɔbɔ ko la donc o 4 in de kun ye Modibo ye fɔlɔ o min 4 min b'a jɛ n'o bɛ flèche de deux orientations in na Modibo tɔgɔ de kun y'o ta Keyita bɛ chiffre 1 de di n'i ye Keyita bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ 1 di o 1 n'i y'o fara 4 kan o bɛ 5 di o 5 nin de bɛ sigi cɛmancɛ la donc o la flèche in bɛ tunun ka bɔ yen les deux flèches la o de bɛ tunun o cogo la o de y'a to Modibo sera k'a ka san 8 baara in de kɛ an k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna donc ni n b'a fɛ ka vérifier a nɔfɛ i référence b'an bolo n'a ka don fana u bɛ se k'an wele an bɛ sigi an b'a ɲɛ yir'u la c'est pas compliqué n'i t'a dɔn dɔrɔn i t'a dɔn sinon il y a aucune complication donc o kun ye Modibo ka fanga ye donc ni mɔgɔ ma nin faamu parce que président mun tɛmɛna Modibo kɔfɛ mɔgɔ kelen pe dɔrɔn de tun b'a président na mun tun bɛ Modibo ka critère sɔrɔ dɔɔnin n'o ye Amadu Tumani Ture donc Musa tun tɛ a la fɛn tun tɛ Musa la Musa Tarawele la Ala ka hinɛ na a tun tɛ Alpha Umaru Konare la a tɛ Ibrahima Boubacar Keyita fana na donc a tun bɛ mɔgɔ min na dɔn Modibo Keyita kɔfɛ o de tun ye Amadu Tumani Ture parce que Amadu bɛ bɔ ni 1 ye Tumani bɛ bɔ ni 3 n'o fara ɲɔgɔn kan o bɛ 4 de comme prénom composé de don donc o de ye ATT fana dɛmɛ ka se ka réalisation kɛ mais Ture o bɛ 7 di n'i ye 7 plus 4 o bɛ 11 d'i ma ni 1 plus 1 o bɛ 2 d'i ma donc caractère min nana ale la n'o ye mɔgɔ fɛ mɔgɔya ye
a tɛ se ka gɛlɛman se mɔgɔ ma o de nana to jamana jiginna corruption kɔnɔna na n'o gɛlɛya ye président sɔrɔ n'a ma se ka mɔgɔw dalakurun ka bɔ cɛnni sira kan ni jogojuguya dɔw sira kan mɔgɔw k'a kɛ to donc o yɔrɔ la an bɛ bɔ yen nɔ n'i ye Mali sɔrɔ chiffre min b'a jɛ o kati indépendance la ni kati y'a jɛ réalisation tɛ yen Modibo ka réalisation sɔrɔla a tɔgɔ de fɛ ni 3 y'a jɛ il y a un problème de communication ni 5 y'a jɛ il y a un problème de mobilité ni 7 y'a jɛ il y a un problème de foi et de croyance ni 8 y'a jɛ tuguni il y a un problème d'argent de pouvoir et de succès matériel donc chiffre kelen kelen a bɛɛ bɛ rôle dɔ de jouer ni min y'a jɛ dɔrɔn a b'o défaut de bila i ka mɔgɔ la o de y'a to mɔgɔ caman bɛ yen nɔ ni donna Modibo somɔgɔw kan u bɛ se ka fɛn dɔ d'i ma a bɛ wagati na tɛmɛ mais a tɛ se k'i ka problème bɔ yen nɔ parce que fɛn dɔ de b'i jɛ min kan ka bila i la y'a sori donc ni Mali jɛ indépendance la mais Modibo tɔgɔ n'a jamu y'a to a sera ka dɔ k'a la Modibo kɔfɛ fanga min nana o fanga Modibo ka fanga binna le 19/11 mois 1968 donc n'i y'o fana lajɛ chiffre 4 t'a kɔnɔ 3 t'a kɔnɔ 5 t'a kɔnɔ 2 t'a kɔnɔ et fana ni 7 t'a kɔnɔ donc fleuve de solitude kelen ye Mali soso la donc Mali tora kelen fana na parce que dɛmɛbagaw fana mun kun kan ka fara kan o problème nana o de fana président Musa Sɛgɛ donc Musa ka fanga bɛna bin le 26 3e mois 1991 n'o fana kɛra chiffre 4 b'o jɛ 5 b'o jɛ 7 b'o jɛ fana donc fana kɔfɛ tuguni Amadu Aya Sanogo bɛna fanga in bin le 3e mois 2012 i bɛna 4 fana b'o jɛ 5 b'a jɛ 8 b'a jɛ 7 b'a jɛ 9 b'a jɛ donc toujours fanga d'Afrique kɛra la i b'a chiffre 4 b'a bɛɛ jɛ ani chiffre 2 chiffre 2 bɛ kelen na parce que 2012 la chiffre 2 tun b'a la 2020 na chiffre 2 tun b'a la mais n b'a fɛ dɔrɔn comme jamana bɛ ka tɔɔrɔ ko min na n b'a fɔ o dɔrɔn nɔfɛ kosɛbɛ donc chiffre mun b'a jɛ ani y'a bɛɛ ta ka lajɛ fanga d'Afrique kɛra chiffre mun b'a jɛ 4 b'a bɛɛ jɛ 5 b'a bɛɛ jɛ 7 b'a bɛɛ jɛ 4 min b'a jɛ n bɛ sigi a kan o ye réalisation de ye o ye belebele ye faso jɔ la dɛ donc faso jali joli de bɛ kɛ ni 4 b'a bɛɛ jɛ 5 n'o ye mobilité o b'a bɛɛ jɛ 7 min n'o ye la foi la croyance o fana b'a bɛɛ jɛ o de y'a to danabila bɛ ko ninnu kɔnɔna na c'est problème ka ca donc n'i y'o ta k'a lajɛ jamana yɛrɛ ka yɛlɛma mun kɛra ka na a tun ka gɛlɛn jamana ka se ka réalisation kɛ n'a bɔra mɔgɔ fila n'o Modibo Keyita ni Amadu Tumani Ture a da kun tɛ tɔw la a tɛ ko u t'a ɲɛdɔn mais fo waati dɔ sera mɔgɔw ka se ka ko faamuya o kɔfɛ sisan président mun tɛmɛna n'a y'a lajɛ yɔrɔ i bɛ ka taa an y'o kuma kɛ studio kɔnɔ yan nɔ o ma mɛn kosɛbɛ fɔlɔ ale kɔfɛ tuguni n bɛ n profiter Amadu Aya Sanogo ka foli k'a la ka tila k'a f'a ye a kɛ yafa maliyɛnw ma maliyɛnw yɛrɛ kɛ yafa a ma a ye kasolataga min kɛ a bila laɲini mun y'a bila la olu kɛra sogo de n'o tɛ olu tun seko t'a la i kuma bɛ fɔ sɔgɔmada in na dɛ sɛɲɛ parce que sababu ani seko o tɛ kelen dɛ n b'a f'a ɲɛna a kɛ yafa maliyɛnw ma maliyɛnw kɛ yafa ma parce que tɔgɔ min b'a la n'o ye Amadu Aya Sanogo a bɛ bɔ ni chiffre min ye n'o bilara Mali kunna dɔrɔn a laban ye mun ye o de bɛ se ka kɛ kasolata ou bien un problème administratif o de y'a sɔrɔ a n b'a fɛ a kɛ to ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ mɔgɔw k'o faamuya ka tila ka ɲini maliyɛnw fɛ u kɛ yafa Manasa fɛnɛ ma Manasa kɛ yafa o ma tɔgɔ min bɛ Manasa la k'a to nin poste ninnu fɛnɛ na o b'a to hali n'a ŋɔniya b'a la ka se ka dilanni kɛ tobiliw bɛna ɲagaminnu bɛna ale yɛrɛ fɛnɛ seko tɛ parce que ni fɛnw kɛra mɔgɔw bɛ mun ye u b'o de fɔ mais min b'a jukɔrɔ mɔgɔ t'a dɔn dɛ n b'a ɲini a yɛrɛ fɛ musokɔrɔba a kɛ yafa maliyɛnw ma maliyɛnw yɛrɛ kɛ yafa ma k'a fɔ k'a seko tɛ k'a dɔn tun t'a la o tɛ a moyen tun t'a bolo tɛ mais fɛn wɛrɛ min bɛ yen nɔ n'o ye force cosmique ye o de fanga ka bon ni nin bɛɛ ye mɔgɔ t'a ye dɔrɔn de donc n bɛ n profiter k'o yɔrɔ fɛnɛ fɔ donc o kɔfɛ an bɛ min na sisan n'o ye Malikura ko ye sori nin problème m'an da la o kɔfɛ président mun tɛmɛna an ye Ibrahima Boubacar ta fɔ ka kɔn Ibrahima Boubacar fɛnɛ ɲɛ ni ye da sera Musa Tarawele ma n ka san 27 a ma ɲa parce que a tɔgɔ bɛ bɔ ni chiffre 7 o ni wuti olu tɛ se ka taa ɲɔgɔn ye gɛlɛya b'a kɔnɔ tɔɔrɔ b'a kɔnɔna na Alpha Umaru Konare ka 10 ans an y'a fɔ Alpha o bɛ dédi Umaru bɛ 5 de o bɛ 7 ma c'est le même résultat que Musa Tarawele après tuguni an y'a fɔ n ko Musa Jawara SCE la c'est le 7 o fana problème y'o sɔrɔ an nana se Musa Mara fɛnɛ ma mɔgɔw k'a kɛ to ɲɛfɔli de don a fana tɔgɔ bɛ 7 di
kana si Musa temeni ma ensemble la fene to ko be setti donc ça dit que agnan côté Musa Sengo kulwali do Musa to ko chari ko Musa Sengo nya fo Musa be setti Sengo mona fraka ti 17 di tuko ni ma fla kanga na ni 3 de oda to kuma fene kanu kama kuma kadada donc wakake to ko anga général do mbafo donc voilà il faut que moko ka yoro famia donc o to ko nun kama bugon chiffre mi o chiffre ni mali to ko wuti o be vibration mi créo de gela toro doucement ta kono donc au fin des mogon nous sera fini d'accord parce qu'il veut bara là OK oui en tête transition fanfela là parce que colonel Bandaw de be an kunabi d'accord anduka blasrale wajibi do ni mogo be ka lameni ke an ka se ka hakili soro jamana marabagaw u ka yelemaw ka do ka kula ni blasralu kela be ke sababu ye yelema ka do kula Bandaw numéro jolde do ita awala wala ni anga fam Bandaw be chiffre de dima akili bala ame mission ke domina en transition kala ke di moko mo to be chiffre de walma chiffre katiti e meri be kuma na yaf anya fotan e awgati le ko ibe ka chiffre may aballana ko sobe d'accord donc chiffre atoko be dendidi o de mai ba atoko mi ba b o d i 1 h wuti donc ni franc avec bon 11 o de dima o yem Bandaw donc ndaw memba ka no ajami o ndaw ni be c'est D A O donc 5 plus 6 do ba se be Bandaw D A W do ba se be D A U c'est-à-dire D A O U Bandaw mais bon comment va se be Bandaw avec W d'accord mais en tout cas ba o be dedi mais problème mounye ange kuma fo ashila mogo ka famnya mi meke mogo ko olabe ma fo monsieur le président yana ka fo to mala o be chiffre do de oni mali chiffre wuti be tar nyoy tiena rapport kan mais to mala oni mali fine incompatibilité mogo ka keto parce que pour que aka famnya kan ngaminke parce que ko famna conseil di no conseil sera kala bato abinya bolo donc compatibilité na avec 5 de camp parce que ni abala dron to ko into beto 2 lettres mali to beto ibolo 3 lettres donc 2 plus 3 ça fait 5 ou bien compatibilité dit donc no be gela bado bara inkella abolo donc o datu mba fo mo wone toujours o kana mo critiquer o kiya fa mo ma parce que mimbe mo ta donc donc ibegata o sisi no ni mali fenga faranga be 5 to fien bon au fien infinin devina ni fon baskibela da fanga konona ibega ka fanga konona mais aleta sorob se kaka kono mais sorob se kaka kono o be ka lere ka nyugum kan gelare bi jan alere ni maliti manchedla donc fo mal dongo fo ma ere ka fo ma mais to de ani mali wuti o be se kana soro da chama ab se kana ko chima malima mali ere kele ka se ka ire soro abarala ka se ka sadan di wana donc se ka kungulana to klenta bunyan lafiya kono fenga gelala parce que incompatibilité bi no o be ke frende aka fanga ma o yo o re mena flana yemu ya e fanga ta domina o bena le 25 7e mois 2020 9e mois 2020 25 septembre 2020 e fanga to la chiffre 4 ta kono 3 ta kono 8 ta kono 7 ta kono 1 ta kono 6 ta kono joro ben chiffre in belade voilà ima 600 ni ata ni chiffre bere baji ima la kurli donc kore encore ale ga fanga ta do mali finen farabela ni fle de deux orientations ani wa fontu mala ni mako dimension matérielle oti donc au kore munye ni transition a fanga sigdo manya anga fo mo nyana ne de bina fo nsalen ko fe kuma ka intitunu abe fo ka don kulo ni modon kulo la parce que réalisation ta kono communication est problème donc autorité problème famille responsabilité problème foi et croyance problème pouvoir autorité responsabilité succès matériel problème jara donc yura chara c'est ça ne ka kuma te calendrier don be se ka démontrer ka yara bela wa document bala document mu document scientifique ye mu be se ka recherche mo ko fait mais c'est des documents très très chers au dakon ka gele abi se ka sam ko fait donc ni ka yira la fanga ina ka fo fanga ta don amanya parce que bena chiffre mu ba je chiffre ka ta trop surtout dimension matérielle tino bare kan chiffre kan mais fanga ta don a fait problème oui non de parce que ima ni yere be dimension et matériel no yere tino nyami bi fanga ke soro de bi
c'est pour regarder vous nana ni gela inde be no fon buka chene parce que dimension matérialité nya fi wuti oye wari de succès de matériel de ressources de wuti ta kono autorité non si ça c'est la famille la responsabilité famille est responsabilité non réalisation t communication problème foi et croyance no dana o problème donc e ben fanga ke to de noté c'est ni jara donc il y a problème nous les demandons là maintenant rapidement comme amena fait blanc mais solution y mo fo rapidement d'accord donc na ma fait mal sinon ni ngal flana be mais solution ni ambe do solution gono kata kana ni ngali OK am sur la solution OK d'accord bon antekma di faso do mo flo OK y a pas de problème munu be kala meni ke senga kono kayro la ka fo abse ka wulili ke ka odda do boroina ne jurusra o ye 20 80 08 08 solution kon na ne bado antna wuli na ma anda do politicien munu be fanga no fe senga kono toko jumo mba kono ika fanga bala mimbe malika nyeta antate politique de malikodu o kalande yaira o de be ka nyafo mawina aka fomya o kono 20 80 08 08 général de corps d'armée Amadou Ayasadogo anaka demba yakube lamenna senga kono président du club de soutien au général Amadou Ayasadogo chaque Oumar Keita depuis Kati kata se baw konate u bela jelen bela menna ka awfoka awole mando bintu mambe dalawa ablagadu an sogoma allo sorry an sogoma man sogoma ebe dobo ika radio mangana an tlobila sorry ya radio ya rafaga d'accord nege kanya sheki sanga bisaba ani sheki sorola kuma inkono awo ambe kuma dima itoko ni jemo ani be ka wolel ke ka boro jume sorry ne bagari damine ne baga wolel ke ka bo falaje bagari damale falaje kawdu baki fote bismillah ebe faso kunga kene kono kuma bibulu faso kunga kene kono sorry ajana ko du sorry tokoro kene ka analyse minge sorry ne tokoroba do ye do na ka be feno nyini anfe aya anumoro nyini sininde munde kono ka toka aka senta na ya nyini sininde mono donc me tieni tokoro chema kwa ne konta do me aka analyse la doni de do c'est ça kono c'est ça kono parce que ne mo ko ba do ne chema ta bi wolo blani ta jini ado antani ni mimbe ambulo koro ningo ne ka koro ni de misan ne ba ambulo koro ne ka koro nae bagari ni sila ka tokoroba ni mu be ko na ni sila ka numéro yera di mo ko man émission bana d'accord nala sona ka numéro be di émission bana si numéro le tigi wuli balido d'accord ko ka ba anda man e ba do yera mu ko anda man de ka febe a wolo do na tan wallahi kuma mo wuli balido ne bagari ba se betia d'accord supram merci beni ka tien ka fo faso ka jo faso de kuma be awbulo munu be kana me francis tumani sisoko Cheikh Sidi kata se Mamadou Diallo o Dauda Diallo fene be ka lameni ke Italie Sajan Kamara Espagne kata se Musa Sidibe Balaba ni Mustafa Jara nunu be Espagne ka aw bela jelen fo ka awol mando munu be na menna sangen kono albi kuma be awbulo ne jurusra 20 80 08 08 do be la bintu sorry Diallo ama am soma ini soma aketo itoko ni jumon ka wolel ke ka bomi Abdoulaye Dara ko boko journal ci Abdoulaye Dara boko Abdoulaye Aidara boko journal ci bako jikroni ase ibe faso kunga kene kono ko bibulu wi fo fuli jaranye ala kan labanya ala kan sabuyi amin rabbi inshallah ne kan yiligal ni ka la ci invité ma munde mali do ni kolonna ni kolola ni na munde mali sama politique jugado wa mala jugado wo dunko jugado wo munde an la sinima fam chogado be munde an la sinima amite kan yere chogori wala ore ne kan yele kan yesama munde an seni kolola ma munde an sama président sen mana na ayuman ci boyenno président nunde maniwa udala kan utore botowa ube munde bi ne kan yele wode kan yesama d'accord merci beaucoup amin rabbi Aidara Seigneur Sangare ni mali jatemene jamana duman badu oui
mais an bɔra gɛlɛya caman na ne ko nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ basigi bɛ se k'a sɔrɔ ɲɛta bɛ se k'a sɔrɔ Maliko la n'o bɛ se ka kɛ o bɛ se ka kɛ cogo di i bɛ hakili to ɲininkali la ko dɔ bɛ da la an bɛ ale ta ka tila ka kuma di ma an sɔgɔma ni hɛrɛ sira an ma denbaya bɛ di ne ba tɔɔrɔ foyi tɛ yen a kɛ to i tɔgɔ ni jumɛn ka weleli kɛ ka bɔ min Fatumata Ture ne bɛ weleli kɛ ka bɔ Mɛnina Kura i Ture Fatumata kuma b'i bolo ne ye émission ta vraiment émission ta bolo ka ɲi et c'est le thème est très intéressant maintenant ne ye émission ta comment dirais-je en cours quoi ne ma c'est-à-dire un ni deux ni trois signification ni quoi tun b'a fɛ k'ulu dɔn quoi ne b'a dɔn kati kɔni ye réalisation et cette fois et autres là mais un ni deux ni trois bon u tɛmɛna ne kan quoi ni a tɛ k'aw ma baasi ye n'aw bɛ se ka segin a kan quoi. Ok, d'accord. Merci. Seigneur Tlobila. Seigneur, d'accord, très rapidement. Ne ko nga fɔ ni jamana in lajɛ jamana ba don mais an ye gɛlɛya caman sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ est-ce que basigi bɛ se ka na wa ɲɛta bɛ se ka na n'o kan ka kɛ o bɛ se ka kɛ cogo di i bɛ tila ka i bɛ hakili to n balimamuso ka ɲininkali n bɛ tila ka voilà tɔ ye contribution kɛ ale ye ɲininkali de kɛ bisimila sori Malikura bi sɔrɔ Malikura yɛrɛ bi jɔ mais f'i ka keguya jamana in baara fɔlɔfɔlɔ n bɛ segin kɔfɛ président Modibo kun y'a bila ɲɛma parce que il faut que mɔgɔw k'a ɲini ka Modibo dɔn a ka taamasira mun bɛ mɔgɔw k'u ɲini k'o dɔn jamana in baara fɔlɔfɔlɔ min kan ka k'a la o de ye k'a fɔ eaux et forêts ɲɛna u ka ɲɛmɔgɔ k'a kɛ to mais ni ko ma fɔ a si la a tɛ ɲɛdɔn u kɛ sunɔgɔ dabila eaux et forêts kɛ sunɔgɔ dabila ka yala dabila ka tewuli dabila u ka wuli ka yiri turu jamana in basigi fɔlɔ sori n b'a fɔ bi n bɛ segin k'a fɔ ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan mɔgɔw ni kɛ ɲɔgɔn minɛ kungilennaw kɛ ɲɔgɔn minɛ n'a fɔ a bɛ an ka devise la cogo min na fo ka yiri belebeleba yiri minnu bɛ turu n'u falenna n'u bɛ bonya ka fɛrɛ i n'a fɔ banasun b'o la nzira b'o la jala b'o la o yiri ninnu fo k'a turu jamana fan 14 ka caya wa yiri ninnu n'a turula entretien kɛ k'a kana tigɛ o y'a saraka fɔlɔfɔlɔ ye k'a fɔ ko ka misi faga misi faga t'a la worobɔ t'a la o y'a saraka fɔlɔfɔlɔ dɛ i tɛ sigi kuma in kan parce que nin nafa ka bon kosɛbɛ dɛ sori eaux et forêts ka kɛ sunɔgɔ dabila u kɛ yala dabila ka tewuli dabila ka parili dabila u kɛ yirituru daminɛ wa dugu n'u tulo b'an kana n'u se b'a la mɔgɔw kɛ bɔ ka yiri turu yiri mun kan ka turu yiri mun bɛ falen ka bonya ka fɛrɛ misali n'a fɔ nsira bana jalasunu yiri mun bɛ yen n'u falenna ta u bɛ bonya tan ka fɛrɛ ka bonya tan ka taa yirimasa ninnu o de kan ka turu an hakili b'a la tubabuw tun b'an fɛ yan u ye jala caman turu ka taa président nana fɛngɛ mais n'i hakili b'a la depuis ni ATT bɛ fanga la Chinois nana don kungo kɔnɔ ka yiri tigɛ daminɛ mais a ma tɔ to a ka fanga la mɔgɔw ka hakili to a la ko si tɛ yen nɔ gansan y a pas de hasard n t'a dɔn de u bɛ se ka fɔ walima dɔ bɛ se k'i nɛnja ka mɔgɔw tɔw bila fili kɔnɔ o bɛ se ka kɛ mais nkalon ye ni tiɲɛ o fana fililen tɛ donc fɛn fɔlɔ min saraka fɔlɔ ye jamana in farala ɲɔgɔn kan basigi n'a kɔnɔ o fɔlɔ de ye yiri turuko in ye an bɛ ka fɔ ma flèche de désorientation n'o yɛrɛ bɛ ka mɔgɔ bɛɛ kɛ sari tagafantan ye yiri turu in de bɛ o bali fɔlɔ filanan n y'a fɔ n ko mɔgɔ min sɔrɔla le 22 septembre 1960 mɔgɔ sɔrɔla ka bɛn a ma problème kelen b'a bɛɛ da la u ye mɔgɔ mun nadon ka hinɛ u la u bɛɛ tilara ka k'u ma fitiriwale donc n'o de don e yɛrɛ mɔgɔtɔ i bɛ si yɔrɔ min na so kɔnɔna centre bon so cɛmancɛnin i bɛ ampoule de gulon yen nɔ ka i ka ampoule gulon so cɛmancɛ na mɔgɔ tɛ ampoule da la ampoule tɛ don ampoule bɛ gulon so cɛmancɛ de la donc n'i y'o gulon so cɛmancɛ la o le fait que o bɛ mɛnɛ ka faga o yelen min bɛ nin fɛn flèche in b'i kun na donc kɔrɔ ye mun ye dugu cɛmancɛ de lampadaire kan ka turu i tɛ hakɛ to ka nin yɔrɔnin fɔ maa minnu bangera 22 septembre 1960 a tɔ ka mun kɛ u ka so kɔnɔna la a tɔ mun bɛ balolen dɔ caman sara la a tɔ mun bɛ balolen pour que u ka ɲɛnɛmaya tɔ mɔgɔw b'u janfali min kɛ walima u bɛ don mɔgɔ min kɔrɔ u b'u jigila misiya ta k'o sɛgɛrɛ walima o kɔ dɔw la ka se k'o bali u ka si so cɛmancɛ c'est à dire n'i ye so ta tan dɔn longueur fɛ k'a diviser par deux k'a da largeur fɛ k'a diviser par deux o bɛ bɛn yɔrɔ min ma cɛmancɛ la so chambre kɔnɔna na i bɛ ampoule de gulon yɔrɔ la ampoule de bɛ gulon i kunna ampoule ti jɔ da la sori d'accord ampoule bɛ ye minɛli min kɛ k'a faga a bɛna se 6 mois ma yanni i nana cɛ i b'a ye o problème bɛ fɛn ani mɔgɔ bɛ connecté ɲɔgɔn na donc kɔrɔ ye mun ye dugu bɛ Mali kɔnɔ a saraka filanan ye mun ye lampadaire kɛ jɔ dugu cɛmancɛ hali n'a kɛra lampadaire den kelen o ka sɔn ka mɛnɛ dugu kɔnɔ o y'a saraka filanan ye donc n'u malo ko de don jamana jɔ ko don solution min b'a la o y'o ye maintenant cɛ ye ɲininkali min kɛ ko mun bɛ k'an se nin ma
Donc problème ça c'est les manifestations. Donc Malika Nyeta na basigi ani ankase ka sansoro yi sarakati fla de bon. Bon comme on voit sarakati no de sarakati c'est les solutions les remèdes. Oh d'accord. Solution de do pour que jamana ke sika rema. Sinon sarakati te. Ah bon comme ni sarakati fo be dukulu de lo mo ko reto. Fɛɛrɛw de don jamana bɛ se ka basigi ka yiri turu yiriba minnu yɛrɛ fɛnɛ n'u u bɛ bonya olu ka turu an ka dugu bɛɛ fan bɛɛ fɛ yiriba ninnu kana tigɛ yɛrɛ jamana dugu yɛrɛ fɛnɛ kelen kelen lampadaire au moins kelen ka sigi dugu cɛmancɛ la alhamdulillah. Donc o de bɛ an bɔ nin kɔlɔlɔ kɔnɔ o y'o ye maintenant cɛ ka kuma na ale bɛ mun ye o ye comportement mun bɛ kɛ ça c'est les conséquences de ce qu'on ne voit pas. C'est-à-dire kɔlɔlɔ mun bɛ ka bɔ ko ninnu na n'an t'o dɔn o de mɔgɔw b'o o waleya in dɛgɛ dɛ o de y'a bɛ ka waleya in ɲɛ mais kɔlɔlɔ kun b'a la o cogo ye parce que par exemple c'est en corruption ni fɛn ninnu filɛ nin ye mɔgɔw kɔnɔ k'a bɛ kɛ parce que au niveau des services administration na post stratégie dɔw bɛ yen nɔ i n'a fɔ assemblée filɛ nin sisan bon assemblée an bɛ an profiter ka Maliki fo Malikijaw fo parce que Maliki tɔgɔ ni Mali tɔgɔ bɛ taa c'est pour que Maliki Koulibaly aussi qui était le ministre de la voilà donc voilà tu vois c'est déjà parce que Maliki bɛ chiffre 4 di ale ka ɲi Maliki Njaw kelen no Maliki fɛnɛ bɛ 4 de di i y'a faamu donc Maliki Njaw ni yɛrɛ dɛ u ka donner Moro Keta ka donner bɛ sigi ɲɔgɔn na ten tactique bon hali n'a kun fɔmɔra wagati mɔgɔw t'a kɛ ten hali n'a kun dɔnna wagati dɛ o de kun kan k'ale bila à la place de Bandaw hali n'u kun kan ka négocier ten n'o kun kɛra sisan an kun ye min fɔ k'a fɔ ko ni basigi bɛ fɛ ka ko a di Moro Jara ou Moro Sidibe ma Maliki Njaw ne kun bɛ se k'olu nɔ labila efficacement jamana bɛ se ka jɔ an kun tɛ kɛ nin dingɛ kɔnɔ bilen ɲɔgɔn ma sɔrɔ banna a mɛnna mais a don bɛ la a n'a faamuya bɛ la de. Mais an ma taa ka dan parce que il est la deuxième institution hein. Il est là bon ale bɛ yɔrɔ min na nin o ye deuxième institution mais il n'est pas président. O tiɲɛ. I y'a faamu kosɛbɛ. Donc fɛn caman bɛ tiɲɛ sanfɛ ka s'ale ma o de y'a problème yɔrɔ ye. D'accord. Donc o k'a dɔn fɔlɔ a k'a faamuya min y'an s'a ma dɔrɔn dɔɔnin bɛliya de y'an s'a ma a tɛ ko mun tun bɛ k'u ma kalan u kalan o fana sɛbɛn sɔgɔnna dɔɔnin b'o la mais dɔɔnin mun b'a to an ka se ka k'an yɛrɛ sɔrɔ ka bɔ nɔgɔ la o dɔɔnin ninnu filɛ hali n'a sɔrɔ a dɔnbaga jɔnjɔn bɛ yen nɔ u b'a kɛ wari ɲini sira de ye k'u sigi so kɔnɔ k'a kɛ ka mɔgɔ damadɔ mɔgɔ ɲɛnabɔ olu kɛ fiɲɛ olu k'u bolola sɔn donc mɔgɔw de degelen d'o la de faut que a fɛnw ka bɔ kɛnɛma ten pour que jamana ka se ka jɔ mɔgɔw ka se ka lafiya. Sori o y'an kɔni ka laɲini n'an hakilina yɛrɛ de donc maintenant madame ye min fɔ chiffre 1 n'a b'a fɔ ko kɔrɔ dɔn 1 bɛ bɛn tasuma de ma donc a bɛ autorité de di o de y'a to mɔgɔ jamu y'a tɔgɔ fara ɲɔgɔn kan n'a bɛ sigi 1 a tigi dusu ka bon a ka farin a tɛ jɔ maa fɛ a t'a fɛ ka siri maa na donc 1 o bɛ tasuma de di donc autorité de don chiffre 2 o bɛ ji de ma association don coopération don union de don donc i m'a ye hali n'a tigilamɔgɔ caractère sigira ka se ka ko foyi k'a kelen fo k'i wuli ani mɔgɔ dɔ kɛ fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ dɔ ka dɛmɛ hali n'i y'a cɛ a bɛ taa mɔgɔ dɔ nɔfɛ n'o de n'a kelen bila kelenatɔ b'a dɔn a b'a tɔɔrɔ donc maintenant chiffre 3 o ye fiɲɛ de don donc ça c'est la communication expression donc an ye 4 fois réalisation ko k'a ye tɔw faamuya donc a mago b'o chiffre 3 la o chiffre 3 jaabi. D'accord an bɛ kuma di kɛnɛmamɔgɔw ma ka an weleli kɛ k'i da don jɛmukan in na nɛgɛjuru sira o bɛ aw bolo 20 80 08 08 aw ma min faamuya jɛmukan in kɔnɔ Sɛɲɛ Sangare a bɛ an bolokɔrɔ yan consultant indépendant dɔ bɛ da la wa dayɛlɛ. Allo an sɔgɔma. An ba Sori bonjour. Awa a kɛ to i tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min. Rantour Faraji Traoré de Misra. Traoré ça va. Ça va alhamdoulilah n b'aw fo. Foli diyara an ye. An ba i ka invité. C'est pour lui demander est-ce que fɛn bɛ yen hakɛ tɛ se min bɛ se hakɛ la. Hakɛ de y'a lase nin bɛɛ ma. D'accord. À un moment, on parle de réconciliation, les vrais acteurs ne sont pas touchés. On parle de l'AID, les vrais acteurs sont mis à côté. Mais tant qu'ils n'ont pas revenu à la vérité, il n'y aura pas de solution. Solution que sera la Kadambé. Mais tant que la justice n'a pas été rendue comme il le faut, bien sûr que ça va à 100%. Nous retenons en tant que Hakem Madafa. Solution tala. Nous il n'y a pas de solution tant que les gens ne sont pas dans leurs droits. D'accord. D'accord. Il y a question sur pour que il se gagne sinon wakati bekata.
Bon, voilà, donc il peut répondre à cette question-là, parce que c'est ça même le problème du Mali. D'accord. Ok. Salut Sangaré. D'accord, on va jaabi fɔlɔ. Ok. N t'a dɔn a bɛ jinɛ min na. Mais hakɛ ko kuma ninnu an tɛ da don o la quoi. A k'o faamuya. Moi je suis scientifique, je ne suis pas religieux. A k'a faamuya ne ye recherche kɛla de ye. Fɛn fɛn min bɛ yen nɔ n'o tɛ se ka démontrer k'a toucher an da tɛ s'o ma. Hakɛ ne da tɛ s'o ma quoi, parce que ça c'est des débats religieux. Ne t'o dɔn ne da tɛ don o la. Mais a k'a faamuya. Ne de sɛgɛn bɛ ka kuma fɔ. Ni sɔrɔla Mali in na yan ka kalan kɛ Mali in na yanni ka n taga Burukina ka na. Mais a k'a faamuya ne tɛ mɔgɔ ye min bɛ ne sigi ka kuma kɛ. Problème min bɛ yen n'a ma résoudre justice tɛ se ka kɛ yen. Hakɛ ko kuma a k'o bila quoi. Parce que a yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko hakɛ ko kuma mun n'a ko ka m'o fɔ n'an da don o la a bɛna ye k'a fɔ k'o kuma in yɛrɛ o ye fɛn dɔ de ye o b'a kɛ ka mɔgɔw hakili lasunɔgɔ de. C'est pour an tɛ n da don a la. Mais problème mun bɛ yen nɔ n'an da sɔrɔ o ma k'o problème évoqué tant que problème ma ɲɛnabɔ sori justice tɛ kɛ yen nɔ peut-être que a tɛ min yɛrɛ kalama fɔlɔ ko Mali b'a ka 3e cycle la o cycle in bɛ chiffre 7 de kan donc ko Mali tɔ bɛna d'Afrique ka taa dɔɔni fo Mali in bi sa a t'o de kalama fɔlɔ. Ala k'an kisi o ma dɛ. Sori n ye fɛn min kalan n t'a dogo Malien si la n tɛ se ka dogo mɔgɔ si la mun bɛ n dɔn olu bɛ n dɔn mun tɛ n dɔn ni mɔgɔ yɔrɔ ka da u ka n wele ka taa dɔw yɛrɛ tɛ chiffre dɔrɔn de don bɛɛ b'a dɔn 1 2 3 de don a kɔrɔ u t'a dɔn dɔrɔn ne b'a ci ka yir'u la. N'u ka dɔn document bɔ ka da u yɛrɛ ka kalan document kɔnɔ ça olu kɔnɔ ko kow de b'u yɛrɛ kɛ ko t'a yɛrɛ kɛ o an ye tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna mɔgɔw k'i bɔ fili la baara kɛ. D'accord. Hakɛ to o ma tila kuma in jaabili la sori f'a k'a faamuya ko indépendance su la réalisation y'a jɛ n'i ye réalisation fɔ ni mɔgɔ ye baara kɛ de ni baara sera ka kɛ mɔgɔw bɛ bolo k'a kɛ kɔnɔ k'a tɛ ten ni ma réalisation kɛ mun bɛ kɛ maliyɛn fanba bɛ kuma la a ye service lajɛ mɔgɔw bɛ t'u sigi baro de la ka taa so baara bɛ yen wa ni min dira min ma ko t'o don da min na o tɛ se ka don da fɛ o bɛ sira fara n'o ye fɛn dɔ de b'a jɛ jamana lajɛ kɛ Ghana lajɛ kɛ Nigeria lajɛ kɛ Niger lajɛ kɛ Burkina lajɛ kɛ a jumɛn cadre dɔw bɛ yen n'olu dɔw ma passer Mali fɛ formation na a ka ca mais an kɛ ɲɔgɔn faamuya. Avec ko kuma a bɛ ka mun fɔ ko mɔgɔ ka justice min bɛ kɛ États-Unis o ka jugu ni Mali ta ye min bɛ kɛ France o ka jugu min bɛ kɛ arabu jamana o ka jugu ni Mali ta ye donc il faut qu'il est temps que les gens apprennent k'u hakili bɔ sunɔgɔ la ka se ka question yɛrɛ poser u yɛrɛ kunna ka se ka fɛn dɔw faamuya. Ala sago. D'accord sagotigi Ala ye sɛɲɛ kuma in ka girin dɔɔni an kɔni an sera jamakan in labaaraw la parce que nɛgɛ kan y'a sigi sanga 54 an y'o sɔrɔ ka ban kumakan laban ani ka nɛgɛjuru sira o ye jumɛn ye parce que émission in a tɛna dan ma ni Ala sɔnna ma an bɛna lajɛ an bɛ tila ka wele bila i ma politique mɔgɔw fana ka ca sanga in kɔnɔ mun bɛ fanga ɲini na an ta tɛ politique ko ye voilà donc ka bilasirali kɛ o fɛrɛw de don kumakan laban ka kuma in kuncɛ sinon wagati kɔni y'an tan tɛgɛ ma. D'accord sori n bɛ segin kɔfɛ ka fɔ maliyɛn bɛɛ ɲɛna k'a fɔ ne tɛ parti la k'a fɔ ko n bɛ o couleur ta n ta tɛ ko wari ko de ka di a tɛ ko n mago tɛ wari la mais k'a fɔ ko dɔ bɛna wari di yan ka n ka dɔnniw yɛlɛma o tɛ yɛlɛma donc sori jamana kɛ se ka basigi sɔrɔ ka se ka jɔ donc yirituruko in n b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ min bɛ se ka min k'a la fanga k'a jɔ a jɔyɔrɔ la mɔgɔw yɛrɛ kɛ yirituru ka yiriw entretien kɛ filanan ye mun ye dugu lanbandɛri kelen kɛ k'a cɛmancɛ la donc ni o sera ka kɛ an k'o lajɛ kalo 6 ka se san 1 ma ni jamana ma se ka basigi sɔrɔ la fɛngɛ ne fana bɛ n ka recherche ninnu jɔ parce que nafa t'a la n bɛ temps ni wari min don a da fɛ gouvernement ma deli ka n financer mɔgɔ si ma deli ka n financer a moyen bɛ bɔ n bolo n'a ye san 1 sɔrɔ ni yɛlɛma ma kɛ n fana bɛ recherche jɔ sori o kumakan de bɛ n bolo n b'a fɛ k'an wele nɛgɛjuru sira ye 75 06 61 16 ala solution c'est ka kan 75 06 61 16 d'accord lamɛnnikɛla jɛkulu aw tulo garijɛgɛ kɛra invité ka baro kɔrɔfɔliw la min na o de kun ye nin ye ka hakɛtoni kɛ aw bɛɛ lajɛlen fɛ maa o maa sɔgɔlen ma na sanga in kɔnɔ Sɛɲɛ Sankare de tun bɛ an bolokɔrɔ Sɛɲɛ Sankare n'i y'a ta il est psychologue conseiller d'hygiène de vie consultant indépendant ale de tun bɛ an bolokɔrɔ sɔgɔmada in na an tun bɛ ka kuma est-ce que Mali ni Mali kura min n'an bɛ k'a fɔ a bɛ se k'a sɔrɔ wa a bɔra k'a kɔrɔfɔ caman ani fɛɛrɛ caman di an bɛ se ka Mali kura in sɔrɔ cogo min na ni an sɔnna yɛlɛmaw ka don tagabolow la a ye kɔrɔfɔ caman kɛ k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn ni Ala sɔnna ma weleli tɛna dan nin ma a bɛna wele ka na plateau in kan a ka ɲɛfɔliw kɛ
Moyambugukaw bɛ ka lamɛn Labas Jire n'a ka denbaya Madame Jire Kadia Diallo Madame Jire Awa Maïga Madame Diallo Fatoumata Doumbia bɛ ka lamɛnni kɛ ka taa se complexe scolaire sinon école privée communautaire fɛn min ye Perdreau Yves Dolo Tanti Basso bɛ ka lamɛn ka aw bɛɛ lajɛlen fo Madame Kulubali Madame Doumbia Hassan Kulubali a bɛ lamɛnni na ka taa se médecin commandant de la protection civile Famgan Doumbia a n'a ka denbaya ka aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleman dɔn Madame Kulubali Wassa Samake Moyambugu mairie la a bɛ lamɛnni na ka taa se maire Bouakar Keita an b'a fɛnɛ fo commune 6 kɔnɔ fɛn min ye docteur Madou Diallo a bɛ lamɛnni na APIDOM na n'a ka jama k'u bɛɛ lajɛlen fo Bintu verre kura sɔrɔla Sori Ibrahima Diallo fɛ docteur Madou Diallo sababu la ko Ala ka bolo mɛn baara la ka aw bɛɛ lajɛlen fo DG des douanes du Mali Mohamed Doukara n'a ka cɛden bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ an bɛ aw fo ka aw waleman dɔn fɛn min ye Mamadou Nama Keita l'ex-directeur national des routes an b'a fɛnɛ fo ka taa se Koman Kulubali directeur régional du budget ka aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleman dɔn Mali halibi Ala ka basigi an ka ɲɛta bɛ maa min bolo Ala ka Mali kalifa o la halibi wassalam Madame Kulubali Bintu Nabo ale tɛgɛ tun bɛ nɛgɛ la ne tɔgɔ Sori Ibrahima Diallo Sɛɲɛ Sangare o de kun y'an ka maa welele sɔgɔmada in na